Mixiwell kosam asipa nini mano mixiwell de kadisa wa nini mano ko choix do bi dɛ. Aw ni yang ma bita amina fura de gilan. Flotia ame ɲamaku mugu dɔɔni k'an ka saɲɔ mugu la an be sɔrɔ ka na ji k'a la sa k'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. I b'a ko in kɛ k'a bɛn i sago ma. Ni fɛn wɛrɛ ka di ye dɛgɛ la i be se k'o k'a la dɛgɛ nafɛnw. I b'a dɔn mɔgɔw ka gu tɛ kelen ye. A donna ka ɲɛ ɲɔgɔn na i t'a ji caya kosɛbɛ dɛ. I yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na i b'a kɛ hakɛlama ya. An b'a mɔn k'a kɛ kun ye kun min bi bɛn an yɛrɛ sago ma. An bi ji dɔɔni k'an ka da kɔnɔna na ka kɔgɔ dɔɔni k'a la. N'an ka da kɛra k'a bɛna wuli min kɛ an be sɔrɔ k'an ka dɛgɛkuru fili a la k'a to yen a ka tobi ɲɔgɔn na miniti 30 bɔɲango nka i tɛ tasuma caya kɔrɔ dɛ waasa a kɔnɔna ka se. An ka dɛgɛ sera an b'a ta an b'a don kolon kɔnɔna na k'a susu. Komi kolon tɛ ne bolo nin de nɔgɔyala ne ma. An b'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'o kɛra min kɛ an be sɔrɔ ka n'a mɔkun. A mɔnen ɲuman an b'a kɛ saɲɔ mugu dɔɔni na k'a n'o don ɲɔgɔn na. An b'a bɛɛ kɛ tan cogoya in na miniti damadɔ dɔrɔn an tilala. Baara ɲɛna an bɛna kuru damadɔ ta sisan ka sɔrɔ ka nɔnɔ k'a la. An bɛna fɛnɛ fɔlɔ k'a la. Fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka mixiwell k'a la sa. Dankɔrɔba awɔ ale ka di kosɛbɛ Zarafa ni Manaw ye bi dɛ. An bɛ mixiwell k'a la ani sukaro. N'a sɔrɔ la sukiri vanille ka di ye i bɛ se ka o ni fana fara kan. I bɛ ko in bɛɛ kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'a bɔ ɲɔgɔn na sisan. Mɔgɔ dɔw b'a don mixeur kɔnɔna na nka ne ye n ta ɲɛnabɔ manuellement. An bɛ nin tɔ bila frigo kɔnɔ sini.